délégation qui est venue de Bamako, notamment notre frère, notre parent, Sekou Tunkara, le politologue. Alors, Kika Tché Anamuso, Demse Anima Korba, Penvenya Senda Kaba Konokoro Kasiam, Bi Ulandaina, Amebela Jelemfo, et Yananga Dokmo Kono Ame Haketo Nike Befe, parce qu'on a programme une activité Kunganga Damine depuis 14 heures. Mais, Mobe Kodola, à la base à Odela. Donc, Ame Haketo Nike Befe, ni retard Midona, Anga Bi programme. Sans plus tarder, Barokan Agdam ni Togomi, Amo Niefo Bela Djelenyana, ni au Bénin, avec l'accord du représentant de monsieur le gouverneur de la région de Kita, Ame Barok continue. D'abord, ko Barok Benadam ni Anga hymne national, Ame hymne national da Mali hymne national. Au Bolé Kofe, Amena Miniti Kleta Katasi Blake Kanyeshi. Anga surasi munu tanyana ni kelen kono fenfen ni bonena ambe situation mi kono bibina fenfen ni tanyana konala ambe ta siblake une minute de silence à nyesi olu bela jelema o minute kelen ta sibla bolé kofe amena kuma di anga dugutiku ba représentant ma no chef de quartier bisimilali kami ba bolo kala se la femme ma kalase qui ta population ma kalase délégation mi bora Bamako kana o bisimila itante oluka bisimila li bolé ame kuma di monsieur le représentant du maire mo minana anga maire représenté monsieur Djibril Touré ame kuma dama ana jama bisimila maire ka intervention ko fait kala selu ko fait ame na kuma di porte-parole mouvement M5 RFP, ni Alekala, Amekuma dit comité stratégique Mibé, m'avait dit comité stratégiquement. Ulunka Korfo Banaboy, délégation Mibora Bamako, à sa tête, Sekou Tunkara, Amekuma Douma, Bougala Selike. Ni Alega Korfo Bana. Wele kan keren ya bena nyesi bela jerema ka fo bey pour que demain bisi ka ke to mina anga finitiki la kauma hakaja anga transition anga bisi ka demain to mina ikomi anga pama ba fo to mina transition ma demain ni mo chife demain kele ta sera fait mais ni demain bora on yere ni kuna population na ka nyesi kuma ba yirula ka fo be bara mina Maliende Chemana Musuma Benyebola. Au Wele da Kambolin Kofe. Amena Kumadi, je pense, nous il faut la délégation. Mouvement génétique de l'opération Victoire et Gloire. Kadamine Togola. Faut qu'on ait à Labana. Donc, Maka Munumbo Kono. Donc, Olubela Djelemina Fo Jamanyana. Je pense qu'après, on va nous tiki Togofoyana. Ni au Krofo Banaï, Amena Kumadi, Anga gouverneur qui représentant. Donc, n'a déclaré Krofo, Amed donc, au Beke, Bi ou la activité au Koutcheri. Monsieur le représentant du gouverneur de la région de Kita, s'il n'y a pas d'observation à ce programme, nous allons continuer avec les activités. Merci. 600, comment on a scellé qu'on fait? Manini a fait l'hymne national da. Je pense à bien que Bamananga là cette fois-ci, ou bien d'accord. Partie technique, Amanini fait Bekaouli qui doit pour l'hymne national du Mali.
Merci beaucoup. Toujours, moi, il y a un pour que 1 minute de silence en mot fana keka demain. Merci. Sisan, an bɛ kɔrɔfɔ di i ka dugutigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la mɔgɔ min bɛna kuma k'i ka dugutigi le représentant du chef de quartier de Kita kila mɔgɔ min bɛna kuma tɔgɔ la a tigi bɛ ka na fana tɛ mɔgɔ dogolen Kita bibi na. Auzu billahi mina shaitani rajim. Amen aba befu. Ne tɔgɔ Madu Tunkara. Ɲame Tunkara ka ciden ko ma yɛrɛ sen ma kɛnɛ sɔrɔ. Donc ko ka n'a yɛrɛ présenté. An bɛ nabaga bɛɛ fo. Min b'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ. Ka Kita autorités fo. Ka Kita administration baarakɛla bɛɛ fo. Commune 33 mɔgɔ mɔgɔ y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan. Dugutigi ko ko k'a ka foli fɔ bɛɛ ɲɛna. Min b'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ. Kumakan kelen bɛ yen ko k'o fɔ Seku Tunkara ɲɛna. Bi nɔ Maliko la i tɛ mɔgɔ denni ye. Mais aw minnu ye réseaux sociaux matarafabagaw ye k'aw k'aw hakili to. Kuma tiɲɛli nɔ ka bon ni a ɲɛli nɔ ye. N'i sera ka kuma faamu. Bi nɔ aw lamɛnlen don diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ. Kuma min bɛ bɔ aw da a y'aw jija a ka kɛ ɲali kuma ye a kana kɛ tiɲɛli kuma ye. Kuma fitinin dɔw bɛ yen n'i jɔra a ma a bɛ kɛ kuma ba ye. Donc ne nana o dakuruɲa kelen ko n k'o fɔ k'o gɛlɛya aw ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Aw minnu fana nana wele lamɛn minnu y'a organiser ko ka foli di bɛɛ ma. Vraiment an ni u bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ sini. U ka bonya bɛ dugutigilakaw fan fɛ bi u ka bonya bɛ dugutigilakaw fan fɛ sini. Donc ne nana ko n k'o foli kɛ organisateur mɔgɔw ye. Fɛn o fɛn n'u ye ko labɛn kɛ ko ka foli di bɛɛ ma. O dakuruɲa kelen de tun bɛ da dugutigi tɔgɔya la ka lase Kita bɛɛ ma. Ne kuma bɛ dan yan Sɛt Ala Muhamad. Ni kun ye Madu Tunkara ye bɛɛ b'a fɔ a ma Mondial Sport Madu. Je pense que a ka message a ka kɔrɔfɔliw mɛnna et kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumakan minnu adressera an balimakɛ Seku Tunkara la a ye faamuyali sɔrɔ o kumakan ninnu na. Chef de quartier ka représentant ka kɔrɔfɔ bɔlen kɔfɛ an bɛ kuma di sisan maire la maire ka représentant min bɛ yan Jibril Touré kɔrɔfɔ min b'a bolo a kana a ka kɔrɔfɔw lase Kita maire b'a tɔgɔ la Monsieur Jibril Touré. Jama silamɛ an n'u la. Ka segin a kan jama silamɛw an n'u la. Préfet, gouverneur ka cabinet aw bonya bi kɔrɔfɔ la. Services régionaux fɛn fɛn bɛ yan nɔ aw bɛɛ lajɛlen bonya bi kɔrɔfɔ la. Président du conseil de cercle i bonya bi kɔrɔfɔ la. Dugutigilakaw aw bonya bi kɔrɔfɔ la. An ba minnu bɛ yan n'o ye musolakaw ye aw bɛɛ lajɛlen bonya bi kɔrɔfɔ la. An ma ɲinɛ an ka ɲamakala bonda 4 a fɛn fɛn n'a bɛ kɛnɛ in kan yan nɔ aw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bonya dɔ ni kɔrɔfɔ ye. Kita maire b'a tɔgɔ la ka nabagaw fo k'a fɔ ko bisimila Kita kuru ani Bujo fo. O fɛn minnu natɔ sɔrɔ ko k'u tatɔ sɔrɔ. Bisimila a bɛ fɔ maa kelen de ye délégation in na n'o ye Urumabɛl ye. Seku Tunkara b'a ka so Kamara b'a ka so ne t'olu bisimila ye. Ko aw b'aw ka so. Dunan min b'an bolo o de ye Urumabɛl ye. Kuma tɛ a kɔrɔ don. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka kɛnɛ in kan ka na kuma ta maire tɔgɔ la ko ni fula ma bɔ an ka
cɛfini tabagaw ye o bɛ se ne ka fili ye woromasiri tabaga fɛn fɛn n'a bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ko nin ye aw ka kɛnɛ ye ko k'aw fo le caporal chef Sékou Tounkara, le caporal chef Oumabel Ekounia Kele maire au foyer Kako Djidja Kake colonel oui les 5 colonels Akasi Kako oui Katoum à la bi Ambeda Ambe Chinois Aniso Djaledou Alani Anga Tchetini Tabao kele min ye nin ye ko ka dɛmɛ kɛ k'a di an ka cɛfini tabagaw ma o kɛlɛ o ti kɛnɛ lankolon ye olu sɔnna k'u ni bɔ k'a di ko jamanadenw an ka daga sinɔgɔ an ka lafiya an ka basigi an k'o sɔrɔ ɔ n'anw ye jara bɔ k'a di olu ma hakili la an ye dɔɔnin dɔrɔn de kɛ an k'olu sara sɔrɔ nka anw tɛ se k'u sara ala de bɛ se k'u sara fɛn fɛn bɛ yen k'a jɔra darabo in kɔrɔ ko ka kali ka siɲɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen kalifa ala la k'u baasi kana aw si sɔrɔ maa tɛ yen nɔ k'i bɛ kɛ kabakuru ye k'i ti sa dɛ nka minnu y'an kɔ tiɲɛ sɔrɔ ala ka baarada dali nɔgɔya olu ye kuma in a kɔnya bɛ n kɔnɔ a kɛcogo bɛ n kɔnɔ nka jɔyɔrɔ n'a cogoya kama n bɛ kuma ka dan hakɛ dɔ la nka an k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in an y'a ta tiɲɛ de la awa an ka jija jamana in tiɲɛ an ka a kana tiɲɛ anw bolo mugucilaw bɛ ka mugu ci kungo kɔnɔ pankurunbanaw bɛ ka pankuru mugujugu fili ka jigin aw mun ye kumakɛla ye aw fana bɛ ka kuma kɛ ka dusu don maaw kɔnɔ mun ma min faamuya o k'o dɔn nka jama ɲɛ b'aw la dɛ jama ɲɛ b'aw la a ye minɛ ka a ye dɛmɛ ka wara kun ci a y'a sɔrɔ a kunyanfan in jɔlen bɛ yen sini tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ a la farafinna bɛɛ ɲɛ b'anw na bi farafinna ka yɛlɛma hɔrɔnya a tali bɛ daminɛ mali kɔnɔ yan de a cɛw b'an bolo a kumakɛlaw b'an bolo a finitigiw b'an bolo awa a barika bɛ jamana in fana na a barika bɛ jamana in na donc o tɛna kuma in janya k'aw fo ciden kan don fili bɛ se ka y'a la n'o yɔrɔ yira an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ jamana in ala k'a kolo suma an yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ de ka gɛlɛn ala ka bɛn ni kelenya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ maa si tɛ fasoden ɲuman ye ka tɛmɛ maa kan bɛɛ ka kan fasoko la mɛ ni sen donna la ka se hakɛ min i b'a baara kɛ ka tɛmɛ o hakɛ de kan awa an k'an jija minnu bɛ k'a cɛladiw ye k'a bila ɲɛfɛ aw tɛ a ka t'o sɔrɔ k'aw ka jɛ ka faso baara kɛ nin tɛ kita bɛɛ ye han nin tɛ kita bɛɛ ye awa kita bɛɛ de bɛ yan fana n bɔra kɔrɔfɔ la ne y'a fɔ to la sɔlɔ mɔgɔ représentant ka kumakan ye Jibril Touré kɔrɔfɔ min b'a bolo a y'o lase kita cɛ n'a muso ma ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko mugucilaw bɛ muguci la wa Sékou Tounkara n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'olu bɛ kuma réseaux sociaux sanfɛ o fana bɛ kɛlɛ de la parce que an ka dɔnnikɛlaba dɔ y'a fɔ n'o ye Amadou Amadeba ye k'a fɔ ko kuma ma nɔgɔn o kuma a fɔcogo o ka wusa ni kuma yɛrɛ ye a bɛ exemple min di o la a ko n'i ye denmisɛnnin fitinin ɲininka yala i ba bɛ yen wa denmisɛnnin fitinin b'i jaabi ni nisɔndiya ye ko nka n'i y'a ɲininka yala i ba cɛ bɛ yen wa hali n'a b'i jaabi k'a t'i jaabi ni nisɔndiya ye donc o kɔrɔ de aw minnu bɛ kuma la kuma fana bɛ se ka fɛn ɲa i n'a fɔ kuma bɛ fɛn tiɲɛ cogo min na donc kuma tɛ fɛn denni ye kita cɛ n'a muso délégation ba minnu bɔra Bamako ka na monsieur le maire y'a yira an ka kumakanw kɔnɔ k'a fɔ k'an tɛna Sékou Tounkara fo o sabula k'o y'an dɔ ye ko mɛ an bɛ mɔgɔ min fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o ye Boubou Mabel Diawara ye donc a ka di n ye a ka wuli k'i jɔ kitakaw k'a ye ka tɛgɛrɛ f'a ye kosɛbɛ. Mais malheureusement, ne tɛna fo parce que c'est un petit Diawara, donc ne ka foli tɛ s'a ma.
Donc ale bɔlen kɔfɛ Boubou Mabel bɔlen kɔfɛ Soumaïla Kamara a fana bɛ jama la n'o bɛ k'u ka jaw ta ale an ka foli b'a fana ye comité stratégique a fana bɛ yan a fana bɛ baara kɛ primature kɔnɔ donc an ka foli b'a ye foli bɛ également caméraman ka délégation min la fana mɔgɔ bɛ yen min bɛ k'u ka ja ta sisan a jari diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la n b'a yira u la k'a fɔ a tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ an bolo yan yɔrɔ la donc ko k'ale tɔgɔ to yen d'accord merci donc sisan an bɛna kɔrɔfɔ di M5 FRP a porte-parole min bɛ kita n b'a sigi an bɛ kuma di a ma a ka n'a ka laseliw kɛ. Assalamu alaikum. Atlena kaira la kasuera dama. Netro Mustafa Sibi. Je suis le premier vice-président du conseil des cercles et le porte-parole du mouvement M5 RFP de Kita. Mais folie di Jamas Lamed Bella Jelema. Mamobo Mora, mais nous nous engagons à folie créée Semeola. Quand folie Semé délégation pas me bora Bamako. Kaboyama Segen Kouye, Sabo Mohamed Bika Wele Kanjabi, Ikera Kanjoye, donc Oboyama Sege Amora Souma.